anya bende minani ne togole ko Nuhu Sise ne wolora kita jamana le kan yoro mi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Fuɲa Moribugu ye ani kita tɛ a kilo 15 ne fa ye Baba Sise ye ne ba o Sira Sise ye ne si bɛ haka min na bi bin no bɛ san 60 ani san 4 na ne imana me ne yira siniman bɔ la a mɛnna kojugu kabini ne dogomani ma an ka dugu la ni furu kɛra sisan an fɛ yen tɛ ni mɔgɔ ye furu kɛ an cɛmisɛnnin gansanw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taga cɛ ni muso min ye furu ka taga ka so kɔnɔ su o su an bɛ taa sigi an bɛ baro kɛ an bɛ ɲɔgɔn na sewa ka kunɲɔgɔn ko la nka mɔgɔ min bɛ bila ka mɔgɔw ni lasewa o tun bɛ ne de ta man ta kun tun don dɛ k'a fɔ ko ne tun bɛ ta ka ne bila la ko ne bɛ nin kɛ ne tun t'o kun dɔn y'a ye wa ja u ɲɛ bɛ ko dɔ la ne na n'a nana k'a fɔ n'an donna so kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ɲɛmɔgɔ b'a la i bɛ sigilen to kan o kan ka na ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ o b'a fɔ k'an ka Nuhu wele o kana kɛ ne m'a dɔn u bɛ ne wele kun min na ko de kana mɔgɔ la yɛlɛ ne ma se k'o de faamu tɛ ja Yasaru tun ɲɛ bɛ ko dɔ la ne la o ko de kana mɔgɔ la yɛlɛ ne mun ko ne kana mɔgɔ la yɛlɛ ne bɛna jɔ tɛ n'a bɛna jɔ ko ne ka mɔgɔ la yɛlɛ mɔgɔ bɛ yɛlɛ t'i kɔrɔ o bɛ tɔn bɛ mɔgɔw la kabini ye ne ye ja ko dɔ bɛ nɔfɛ an tɔɲɔnkuru mana sigi dɔrɔn ni ne nana yɔrɔ min na dɔrɔn ni ne donna groupe la yɔrɔ min na dɔrɔn mɔgɔ bɛ yɛlɛ daminɛ ten n b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma donna o sigi cogo n'u ka fɛnw na wa e nana yen kɛra ne ma dansi sɔrɔ la ten. Maison de cinéas aw kɛra sama ye faso jɔbaara la Mali daraw la. Olu de nana ni hakilina ɲuman ye k'a yira k'a fɔ n'i kɛra baaralaba ye n'i kɛra jamana maralaba ye walima i kɛra siniman turnelaba ye ko foyi t'a barika sinsin bolo ni hakilina ɲuman tɛ. Hakili ɲuman na jamana daraw la sini ɲɛsigi la jamana b'aw kɔ. Ne nana don école la hali tun bɛ ko dɔ kɛ école la ko récitation tiɲɛ la récitation mana kɛ tuma o tuma maître de tun bɛ taa fɔ a maître ɲɔgɔn ye ko n'u bɛ récitation na bi tiɲɛ la ne bɛ yɛrɛ ɲininka mun na o tun bɛ kɛ an tora o la ka to la an tora o de la an bɛ école la o nana interscolaire ɲɛrɛ wagati la Moribugu tile wagati théâtre tun bɛ bɔ théâtre tun bɛ kɛ écoledenw ni ɲɔgɔn tɛ o de théâtre kɔnɔ ma théâtre fɔlɔ min yɛrɛ bɔra u ye min di ne ma ko ne k'o la dege dɛ o tun ye Dɔlɔmina de ye o théâtre la ko ne ka Dɔlɔmina la dege ne ye Dɔlɔmina la dege a don maître ko k'aw sini k'a bɛ ne ta par 4 la ko parce que nin tɛ tiɲɛ tɛ ko n tɛ n kala dege ko a dulɔ yɛrɛ min ko an ka maître ye fɛn dɔ ye ko n'u a dulɔ min sini n b'a ta par 4 la i ma ko na ɲa ye ka na ye semaine de la jeunesse wagati u nana ka na n ta kan don théâtre fana la n bɛ athlétisme kɛ n bɛ ballontan kɛ n bɛ théâtre yɛrɛ bɔ nka o théâtre yɛrɛ kɔnɔ ma mɔgɔ min ye n ta kan don a la yɛrɛ o gardien Layiko Traoré de ye gardien Layiko Traoré ale le ne don théâtre la an ye fɛn dɔ kɛ ka taa Kayi n donna théâtre la a diyara n ye kala kun min kan o ye gardien Layiko Traoré de ye bala a ye théâtre bɔ ɲɛla siɲɛ kelen n y'a ye dɔrɔn n ko n y'a ye sisan mɔgɔw b'a fɔ ne ma tuma min na ko n bɛ se a la attends gardien Layiko Traoré ale le y'a diya don ne nɔ parce que ale le ne tɔgɔ sɛbɛn ka ne don troupe la ka taa Kayi. Cɛfinde n nana n'i ye yan ka na kolonkalani gundo d'i ma ka kolonkalani ka se d'i ma
nka kolongalani a ti kalon fɛ a ti suɲɛni fɛ wa a ti fadon to dunna fɛ n ye defu sɔrɔ ka na bamakɔ ye n nana lycée badaya la ba tɔ nɔɔni n'a ye ne turupu min bɛ lycée badaya la ne yɛrɛ tun b'o ko bɛɛ lajɛlen kunna n b'a pièce la n b'a ballet la n b'a chœur la hali ni kɔni bɛ fɔ a la ne yɛrɛ bɛ kɔni fɔ a la u nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ la ko dɔ bɛ nin cɛ in nɔfɛ u y'a jira ko n bɛ se théâtre la lon dɔ ten u nana ka na ne ta a kɛra ko inspecteur hakili jɔnjɔnba t'o la tugun dɛ parce que mɔgɔ min y'a kɛ a wagati u ye ne ta ka ne don a la ka ne kɛ inspecteur de police ye ko les Bavouzi a kɔni tun tiri o ye ko les Bavouzi o ye ne kɛ inspecteur de police ye yɔrɔ bɛɛ tigɛra fɔ ko k'a bɛ se policiya la jɔba dugutini ko Kariba a bɛ nin cɛ ne fila si cogo de la nin hali ka ɲɛ datugu dɔɔni ɲɛ bɛ datugu bi i ye cogoya sɔrɔ fɛn in ma i nisɔn di ka caya kɛ ma n'o tɛ kunu n bɛ bɔra wagati min n tun kosobɔ gasa ma da ne bɔra i yɛrɛ ye ne bɔra cogo min na kunu nin ye ko kɛta ye wa nin bɛ mɔgɔ dimi a tɛ mɔgɔ dimi n taara ka taa ko ɲɛɲini ne kosɛbɛ n'o tɛ a tun bɛ yen dɛ nka ala y'a nɔgɔya komi a b'an ni min tɛ a b'an ni faama le tɛ i ma foyi fɔ ne o tuma la sukɔrɔw yɛrɛ y'a kalama ka dɔn k'a fɔ k'an yɛrɛ se tɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ sa ka saraka nin bɔ faama sago ka kɛ komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u ka kalon bɛ se an ka tiɲɛ la an tɛ fɛɛrɛ kɛ k'o ɲɛɲini n'an y'u saraka bɔ n ta miiri la foyi tɛ bɔ a la Kariba e bɛ kunna di n jɛra ni saraka bɔli ye o saraka wolo n b'o bɔ Kariba nin diyara n ye dɛ jamɔgɔninfin kelen tɛ foyi ye buna hadamaden k'e ye jama ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ tɛ ye k'e ladi mɔgɔ tɛ ye k'e lakile i ni fu bɛɛ ka kan nin diyara n ye mɔgɔ yɛrɛ ye baara kɛ ko ɲuman i bɛ fɔ a la nin diyara n ye i ni ce i yɛrɛ ye k'i fo k'i wale ɲuman dɔn walasa dugutigi ne bɛ sira ɲini n bɛ taa n ka bugun tigɛ e yɛrɛ bɛ numu ni yiri tɛ dɔn n bɛ taa k'o ɲɛɲini Bokari Sidibe o fana ne ta ka ne don pacte social na ne ma dɔn a ye ko dɔ ye n na quoi ne nana ka n'o fana kɛ mɔgɔw y'a fɔ ko k'a ɲana a ɲana i ma sinima denya ne kunfɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye sankɔrɔ ta k'a fɛn kɛ biennale bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan na se k'a fɔ ko tiɲɛ la k'a fɔ ko ka Cissé kɛ théâtre bɔla yɛrɛ ye o ye mɔgɔ fɔlɔ min o ye Abibu Danbele min tun ye Carrefour des jeunes directeur Abibu Danbele ne dilan tiɲɛ la biennale la a ye n dilan k'a fɔ ko Cissé ne ɲɛ bɛ ko dɔ la e la n b'a b'i la de forcé e bɛ kɛ théâtre bɔla ye a ye n sɛgɛn dɛ a ye n sɛgɛn tiɲɛ la a ye n sɛgɛn nka n y'a tɔnɔ ye cogo jumɛn na a ye n bila minɛn min kɔnɔ a minɛn ɲɛna kojugu k'a waleɲuman dɔn yan nka n k'a ye ka Cissé bɛ ka théâtre bɔ i bɛɛ k'ale k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ don n y'o ye mɔgɔ min na ale b'a fɔ k'e ma ko Ouédraogo a filɛ nin de Kati Ouédraogo a yɛrɛ delila ka kɛ député ye k'a ye k'a fɔ n ka mɔgɔ min fana la den k'a fɔ k'ala ko taabolo ye n diya mɔgɔ dama tiɲɛ olu kɔni ye ne yɛrɛ ye n nana ye ka n ko théâtre bɛ kɛ tan k'a donnɔ yɛrɛ Seydou Touré ani Hélène Mamina Hélène Jara u ka taabolo n y'a jate ja bɛ kɛ tan dɛ i mana ye n y'u lajɛ tiɲɛ la mɔgɔ kɛra cogo o cogo ni ne ɲininkara ko karamɔgɔ bɛna wuli karamɔgɔ yɛrɛ tiɲɛ la musala dama hali ni ne kɔrɔya n'u ye olu ye karamɔgɔ théâtre la Juba kɔlɔnkɔnɔ bin dɛ a bɛ ko 4 de lase mɔgɔ ma i b'i min i b'i ko mɔgɔ min kɛra sababu ye k'i labɔ kɔlɔn kɔnɔ i tɛ ɲinɛ olu kɔ fo ka taa diɲɛ wili e min yɛrɛ binna kɔlɔn kɔnɔ i bɛ taama i hakili ro sa Kariba i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni basa ni kun ma tigɛ a tɛ woda ye dɛ a tɛ diga da yɔrɔ la olu kosɔn
i mana ye théâtre o théâtre la i mana ye cinéma o cinéma na n bɛ bila ko n ka min kɛ n bɛ n kɛ o ye n'an ye théâtre ta Ousmane So u ka théâtre fɛn fɛn ni ne donna la a y'a fɔ ko Cissé k'a ɲana kojugu n ka se ka n y'a sɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ la cɛ nin bɔra kɛnɛkisɛ kɛ kan pan o ye Aliyu Faranjaye de ye Aliyu Faranjaye de ye n ta ka Baɲango yɛrɛ de fɔ n ye tiɲɛ la a m'a fɔ n ye i b'a kɛ tan a y'a sɔrɔ n'a fɔra k'a fɔ ko i ka nin i bɛna bila théâtre jouer cogo la k'a fɔ k'i ka karisa n b'a fɛ k'i bila dɔlɔmina la rôle k'o d'i ma i ka dɔlɔmina ladege ne tɛ dɔlɔmina ladege dɛ n bɛ kɛ dɔlɔmina yɛrɛ de ye n'a fɔra k'a fɔ ko n ka mɔgɔ jamanin ladege n tɛ mɔgɔ jamanin ladege dɛ n bɛ jama yɛrɛ le bon n nana ka na o ye k'a fɔ ko jaja a bɛ kɛ ten yɛrɛ le mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko Cissé ko ne ko k'e min la ko sɔbɛ de don wa tiɲɛ la ni ne bɛ cinéma fɛngɛ kɛ la cinéma bɔla ninnu u bɛ jate minɛ hadamaden na ka hadamaden jate minɛ ni ye karisa mɔgɔ jugu n'a b'a fɛ ka mɔgɔ jugu d'i ma sisan k'i ka mɔgɔ jugu ladege a t'a ɲini i ka mɔgɔ jugu ladege dɛ ayi a b'a fɛ i ka kɛ mɔgɔ jugu yɛrɛ de ye o mɔgɔ min bɛ cinéma sigi sen kan a bɛ sewa ale b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la n ye karisa ta ma fili Kariba naam bidan Jakuru ani Jase Foroko ani Minam ka taa sira fɛ ka segin ŋaɲa fɛ sira dɔnbaliya tɛ a bɛ fɔ b'a fɛ ka tiɲɛ dɔn sisan sa n b'a fɛ ka bitɔn denw ka ko bɛɛ sidɔn nka kana kɛ k'i n'a fɔra ko ne ka yɛlɛ ni ne ko ni cinéma bɔla ko sisan ko Cissé ko n b'a fɛ i ka yɛlɛla la de ko yɛlɛ i b'a fɔ ayi i bɛ yɛlɛ dɛ i bɛ yɛlɛ de kana yɛlɛla la dege i bɛ yɛlɛ yɛrɛ de o tuma la a bɛ dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ la n y'i bila min na i sera la Baɲango nin a ɲɛfɔra ne ye ka a zirini de bɛ yen a ɲɛfɔra ko Cissé an b'a kɛ yɔrɔ mana tiɲɛ an b'a la télé i y'a faamuya cogo min i b'a to a jouer ten i y'a mɛn i b'a kɛ ten Aliyu Faranjaye an taara ka taa kɛ hakaja n ye Baɲango kɛ cogo min na n y'a fini don cogo min na k'a labɛn cogo min na Ala ye hinɛ muso fɔlɔ la o de tiɲɛ la o de kɔni y'a lajɛ n bolo n y'a don kana n jɔ dɔrɔn ko nin fini bɛ cogo jumɛn ko nin bɔ i kana sa ko nin tɛ fini ɲuman ye sa n y'a dɔn ko jaa nin bɛ se ka k'a ye n y'a kɛ hakaja a diyara jamanadenw ye a mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ko jamana taabolo yɛrɛ ye bɛɛ ɲini ka kɛ nin de hasidiya ni ɲangoya ani waleɲumandɔnbaliya a bɛɛ ka ko ye Bongo nana ye k'a fɔ fo ka ne yɛrɛ tɔgɔ tununu Cissé ka na n tɔgɔ la sa ko Baɲango ko ni kɔnɔ min filɛ nin ye Maka kɔnɔ ko ne mana nin wele siɲɛ 3 ko n'a sera ka i lamaga ne ye fewu k'a o bɛ ko sina kɛ o tuma Makan a ka malo k'a kurunkara k'a kɔsɔnbɔ ka sama bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ko yɛrɛ dɔnbaga ko u sɛwara bi o tuma la ne bɛ Makan wele tɔgɔ wele siɲɛ 3 Ntole mbangata ntole kono kuru bɛ janfa ntole k'ale bɛ tamaga o tuma o Baɲango min kɛra o kɛra sababu ye o Baɲango de kɛra sababu ye ka ne lataga Europe jamana kan ka taa Europe bɛɛ yala bala a y'a yɛlɛma ka kɛ tubabukan ye Sud Nord u y'a yɛlɛma ka k'o ye mɔgɔ bɛ fɛn min bila ka na jamana kɔnɔ ko ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'o tourner k'o wari bɛɛ tiɲɛ projet tɛ réaliser o ye ne bila o la Baɲango an ye Europe fan bɛɛ yala ni o de ye hakaja n nana ka na jouer film fana kɔnɔ n'o Bakari Sidibe kelenw ka film ye a danna ta ka dan kan ka na an nana ka na Doden kɛ
an nana o kɛ tuma min na o nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ la a bɛ se ka danaya dan kan kɔ yɛrɛdɔnbugu nana a nana o fana kɔnɔ di yan an y'o kɛ k'o fana se a dan na an y'o kɛ tiɲɛ la o fana diyara ye a y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ la Sise ko i ye baara kɛ ni comédien ni a fɔra i ye k'a fɔ k'i ka baara kɛ nin cadre kɔnɔ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ cinéma min y'i bila a la dɛ a k'a fɔ ko tiɲɛ la ma fili ni kɛ tali la bon o de bɛ ne sɛgɛn film kɔnɔ kosɛbɛ bala ne yan tɛ wari la mɔgɔ min y'i ta k'i bila film kɔnɔ n'a wari di ma o tɛ foyi ye bala a ye bila e tɛ sa tugun e ye diɲɛnatigɛ la kudayi i kɔni farikolo bɛ se ka tunu nka i tɛ tunu mɔgɔw la wari mɔgɔ bɛ se wari b'o sɔrɔ wari t'o sɔrɔ wari kosɔn ni mɔgɔ si tɛ jigin ɲɔgɔn na kari an y'a fɔ k'an bɛ Sise sara nin na a y'i ban ko a sara ka dɔgɔ i t'o ye diɲɛ kɔnɔ bala ne bɛ min nɔ kan o tɛ wari ye a dun y'a lase ma Bokari Sidibe yɛrɛ a la film min bɛ ne ta la i y'a sɔrɔ n tɛ Bamakɔ yan o n tɛ Mali la ni ne bɛ Mali la kɔni ne b'a ka film na o kɔni o tɛ kɔrɔbɔ ou bien ni n banalen don y'a ye o danna de ye o jɔndɔn an bolo commandant jɔndɔn an bolo an tɛ jɔndɔn kɛ dalo dɛ nani na mojan Ibra fana ye ta kan don a ka film étoile d'araignée o ye n bila min na o la a y'a yira n na Sise n bɛ min d'i ma a ka gɛlɛn bala i bɛ dimine k'a daminɛ fo ka taa a ban i dimini ba de don a don o kɛra cogo min na ala y'a kɛra o kɛra na fo ne yɛrɛ joginna o film na ne yɛrɛ joginna o film na nka mun na bala n tun b'a fɛ ka kɛ sɔbɛ yɛrɛ sɔbɛ ne tɛ tolonɔ ni n bɛ film jouer ne tɛ tolonɔ n'i bɛ gundo di denw ma fo k'a sɔrɔ i ye cɛya gundo dɔn f'i k'a dɔn o fɛn mana cogo dɛ o bɛ cogo min na f'i k'o fana dɔn u dusukolo f'i k'o fana dɔn Yoba ni la gundo ta ka di cɛ ma cɛ min da ka fiɲɛ wallahi n bɛ n kale lomi tɛ bi ye hali a tɛmɛ i kɔrɔ i b'i ka gundo i b'a mɛn kolonsen kɔrɔ muso da wallahi ala musow bɛ yafa ma n'a b'a yɛlɛma k'a fɛgɛya a b'a fɛgɛya n'a t'a fɛgɛya a bɛ se ka kɛ n'o tɛ ni ne bɛ film kɛ kɔni ne tun bɛ lan ko tiɲɛ de don bari ne bɛ se ka taa k'a to a bɛ yala jamana fan bɛɛ ɲɛfɛ an b'a fɔ k'a fɔra ko tiɲɛ la ni maliyɛn ni tiɲɛ la a se théâtre la ou bien a se film na o le bɛ ne kunkolo kɔnɔ wari tɛ yen foyi tɛ yen ɲɛma ko na yɛ o kɛra sababu ye n donna fɛn caman na film bɔ nana ye yɛrɛ kɛ sababu ye fo kana ne kɛ n bɛ taa sisan ka taa denmisɛnninw baro i ma ko na y'a ye n bɛ ye min kɛra film na o kɛra sababu ye mɔgɔw bɛ ala minɛ ka n bɛ taa baro denmisɛnninw baro ka taa jiri da mɔgɔw ye n kɛra jiri da ye mɔgɔw ye yɔrɔ ɲɛfɛ denmisɛnninw ye ka u baro ka an n'a tabiya ɲɛ yir'u la an taabolo na an donko k'a ɲɛfɔ ye k'u ladamu ba film de y'o kɛ maison de cinéastes ko o bɛ ka bolon dɔ dilan bolon dɔ sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka na mɔgɔ n'a bɛ cinéma bɔ mɔgɔ ni cinéma ko le b'i kunkolo la mɔgɔ n'a a kanu b'i la i kana aw ka fara ɲɔgɔn kan aw ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye yaasa aw ye min ni min kɛ Mali nin kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ k'a ye fana ala o ye bɛn sira ye o bɛn bolo ye o bɛn du ye o bɛn kadira ye ni mɔgɔ ma don la kɔni o ye ko wɛrɛ ye dɛ a fɔ aw ɲɛ yɔrɔ min na ko n b'a la hali ne tɛ jamana mɔgɔ k'olu sigi ɲɔgɔn kan sinimabɔlaw mana wuli tuma bɛɛ a bɛ ne wele n bɛ taa min bɛ min lɔn n b'o kɛ sinimabɔla dɔ yɛrɛ Bokari Sidibe yɛrɛ a b'a fɔ Sise sinima nin tɛ ne ta ye aw de ta don a hakilina bɔra na mais aw min b'a jouer dɛ aw min bɛ baara k'a kɔnɔ dɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min aw de bɛ se k'o kɛ a ka sankɔrɔta ne tɛ se ka k'aw bɛɛ kelen n'a ye n b'a ɲini aw fɛ a bɛ ɲɛ cogo min a ka kɛ ala na bɛn cadre le folo ye sa n'o hakilina wɛrɛ nana ka na k'aw bɛ bulon dɔ sigi sen kan an bɛɛ bɛ se ka don bulon min kɔnɔ ka na ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn sɔn jira ka sigiɲɔgɔnya sinsin ɲɔgɔn tɛ ka badenya sinsin ɲɔgɔn ka balimaya sinsin ɲɔgɔn tɛ ka ɲɔgɔn minɛ baara cadre yɛrɛ kɔnɔ ala na kira kɔnɔkulu lajɛlen de bɛ bi fɔ dɛ o ye hakilina min bila hakilina min filɛ nin ye ala kama kira kama ala ka hakilina nin bila dɛ n kɔni b'o fɔ aw ɲɛna dɛ nin min filɛ nin ye mɔgɔ b'a la o ne b'a la ne kɔni b'a la
aw k'a bila u kunna ko Cissé b'a la n'u Cissé bɛ maison de synergie n b'a la bi n y'a hakilina fɛ a ka di n ye bɛn ka wusa n'aw bɛna mɔgɔ si tɛ se la n'aw bɛna tɛ se foyi la n'aw bɛna ko bɛɛ bɛ sigi sen kan n'aw bɛna a ka ɲi k'a yira aw la maison de synergie min filɛ nin ye o de ko aw bɛɛ kana ala kama kira kama aw bɛɛ kana kana bolo di ɲɔgɔn ma badenya kɔnɔ sinfɔnya kɔnɔ baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ kɛ ni musoya kɔnɔ aw ka fara ɲɔgɔn kan bani aw tɛ malo. o minɛn cɛtɔ yan. diɲɛ tɛ fɔlɔ. diɲɛ tɛ fɔlɔ a bɛ cogo di. i ka kɛnɛ. ne ka dugutigi ɲuman. i ka kɛnɛ. a jeliba. a tɛ. i bɛ di. baasi tɛ. i ka kɛnɛ. an ba. aw bɛ di. baasi tɛ. ne Kariba k'i fo k'i waleɲuman dɔn. Tarawele i ka ɲi. ko waleɲuman a ma lɔn so a ma fɔ so son tagara n'i kɛ de. o tuma ne bɔra ni dundu min ye o. k'o fana fara k'o kɛ sɔɔni kan. ba ni ka bon dɛ. i ka t'o kɛ n'a ye. ko kelen kɔni bɛ yen ne b'o fɔ maliyɛnw ye ɲɛmɔgɔw ye u k'a jateminɛ kosɛbɛ n'ale tun y'o faamuya an bɛ fili yɔrɔ bɛɛ an tɛ don fili yɔrɔ abadani o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko tɔ lafili man ɲi dɛ o kɔrɔ tɛ ko tɔ lafili man ɲi dɛ nka yɛrɛdɔnbugu ni mɔgɔ min ye yɛrɛdɔnbugu lajɛ an danbe dan de don yɛrɛdɔnbugu y'a yira n'an farala ɲɔgɔn kan an tɛ dɛsɛ foyi la dugukolo min kan yɛrɛdɔnbugukaw farala ɲɔgɔn kan ka kumana makan gɛn fo a nana dunya fo a nana sɔn ka na tubi dugudenw ye k'a la kun ɲɔgɔn kan bala aw farala ɲɔgɔn kan de u sɔnna ɲɔgɔn ye u lara ɲɔgɔn na de filimu nin b'o de yira ko ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ni maliyɛn sɔnna ɲɔgɔn ye ni maliyɛn y'u bolo di ɲɔgɔn ma walahi foyi tɛ s'a la k'a fɔ u ka se ka baara kɛ sinima bɔla minnu bɛ sinima bɔ k'a lajɛ k'a kɛ ala na kira kama u ka baara kɛ o kadiri kɔnɔ bani u k'i jija o la k'u senkoroma tintin kosɛbɛ ka se k'u dɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa bɛ kan ka min kɛ nin o ne ko a bɛ kan ka mun di le a bɛ kan ka mun fɔ de a bɛ kan ka mun yɛlɛma de a bɛ kan ka mun don an ka tabiyaw la a b'u ɲɛɲini k'a se ka olu dɛmɛ sa yasa an bɛ se ka bɔ nɔgɔrɔ sinima bɛ min kɛ hadamaden kunkolo la a bɛ yɛlɛma min don mɔgɔ kunkolo kɔnɔ ala kelen pe de b'a dɔn yɛrɛbugu kelen bɛ o y'o kelen pe de ye dɛ a n'a ɲɔgɔnna caman ko ni maa filila i b'i ye nka n'i tununa i ye man di olu de nana ka na kɔrɔlenw jira an na ka buna adamadenya taabolo ɲuman sinsin bere ɲuman jira anw na munna anw tɛ wuli ka tugu olu kɔ maison de synergie mɔgɔw u taabolo ye fɛn jumɛn ye ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ k'a waleya ka nɔbɔ a la o tuma a ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa maliba bɛ taa ɲɛ minnu bɛ donna sinima na sisan b'a ɲini fɛ ala kama kira kama aw ka nata bila ka kalan ɲini fɔlɔ ka dɔnniya ɲini a kɔnɔ ka dɔnniya ɲini filimu bɛ bɔ cogo jumɛn na i yɛrɛ kan ka kɛ cogo jumɛn na i kan ka mun kɛ i kan ka mun kɛ k'a kolo mɔgɔ min b'i bila la k'a sɔ a ye fɔlɔ mɔgɔ min b'i bila la k'a da la fɔlɔ mɔgɔ min b'i bila la k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ janfa bala a bɛ min k'i ye dɛ fo ka taga dunan tɔ bɛɛ e bɛ se ka ban diɲɛnatigɛ la pewu e ja bɛ to yen n b'a ɲini aw fɛ a bɛ nata bila aw kɔrɔ tɛ k'aw ka kana fɛn sɔrɔ a la an bɛ dugawu kɛ ala ka to aw ka fɛn sɔrɔ mɛ aw bɛ jija o la kosɛbɛ ka wolo tɛnɛ ko f'i ka kɛ fɛn ye talata araba tɛ k'i ɲɛna ani aw bɛ bila baara min na aw bɛ bila sisan mɔgɔ juguw la baara la mɔgɔ juguw bɛ cogo min k'o baara kɛ aw bɛ bila mɔgɔ ɲuman u ka baara kɛ mɔgɔ min bɛ k'o tiɲɛ aw bɛ bila o la aw bɛ bila o bɛɛ la k'o kɛ kala kun ɲɔgɔn kan bala aw bɛ hadamadenw ladamu ni n'aw bilara k'aw ka filimu bɔ aw bɛ bila ko dɔ de la ko ka ko dɔ dilan n'aw bɛ hadamadenw ladamu ni o ladamu kɔnɔ ma aw y'o jija aw fana kana tiɲɛ n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ aw min b'a fɔ ko ka nin to aw bɛ ko nin bila aw b'a ko dumuni bɛɛ ka kɛ aw b'a ko yuruguyurugu bɛɛ ka kɛ aw b'a ko mɔgɔw tilennen tɛ aw b'a ko sariya tɛ labato la aw min bɛ bila la k'o fɔ k'o bɔ k'o ja yira mɔgɔw la o fana kana tiɲɛ sa denmisɛnninw